Di amina kibaram na sama ore samba fla aleni mugani kele konnala ayira la fo ko sumaya ale ka cheni boyana ko sebe mali kono kibaram sama ulu konna ayira ka fo jeto ba ale ka ban magaton be no ni onyashile no kenya sabati ma je fambe ni anko mago OMS ulu ka sebe dola ayira la ka fo ko mali kono samba fla ani mugani kele na ko sumaya e mugo munu faga ko o kera mugo bakile kemenani aleni bishehi kawla dona ka fo ko OMS ale kani la selin konnala ayre la ka fo ko mali koni abulu jigi ko sebe sumaya o kelella ko ni ata galaje ko mali konnala ko docteur sula tago ko ni aski keme o keme kibita soro ko bisabani nani ko o ye sumaya kene atigla mo lu ko ne ayre ka fo ko sumaya koni wara ko jugu mali kono nando ko abse ka nyefoni fami koni ko o ye coronavirus ale koni nali mali konnala ko sabla ko o wati nun kon kera sababu ka sumaya koni caya kosebe sabla ma chama kon meno ulukunte jogoya soro kata kene sola ko mali kon nala sumaya mo mun ne ulukon me mo million sababu ko wa ko o mo kon fenela ko mo million fla nyona ko ulukon ka sumaya ko o kon kunte sumaya gele ko ga ko mo million kele ale ni ko fenela ko sumaya mu ye ulumina ko o kon kuye sumaya gele ko o sumaya ngoni ulu frage ga ko kosebe OMS ale nyama ulu ko ne ayire ka fo ko ni wale am kon flene ni ayire la ka fo ko sumaya wala le no mali kono ko sobe ko ni bela jele ko ni ngundoni ko bela jele kan ka atege ni nyoma wala sa jogarna sumaya ale be se ka kele ka bo mali kon dala ko ulu kon be alla ni bela jele fe ko ka wale akro ko ni ta wala sa jogarna sumaya ko awe se ka dansira la so ni samba fla ale ni bisabache ala na ka fo ko agrikalo kle muganduru na taina ko obena ge sumaya keleli to do mbay mali konnala o kum kama sumaya tigla mo lu kele be ga nyini bela jele fe be ga asino sumaya kelella ka bo mali jamana kono ambal ma ambe fe kan kibaro de la sa oma anje akoplo majalo akambe an wala wala